Haw bisimila Maliba TV 1 jabaraninka ni aka kunnafoni sentelima wati seli. Marabajɛkulu ɲɛmɔgɔkɔrɔ Bubu Sise ale san 20 kasuladon sɔrɔ ka sabu kɛ nafolo dɔ labɔli yuruku nasira fɛ min nafolo kasabe tun bɛna ɲɛsin Goromasi tabaw ka minɛn dɔ sanni ma. O kiri in kɛra sɔrɔ ni musakako kiritigɛso kɛrɛnkɛrɛnnen fɛ min kiri tun makɔnɔnen don kosɛbɛ. Goromasi tabaw ka minɛn sanni yɛrɛ bɛnkan kɛra san 2015 waati. Maa 18 minnu jalatilen don nin ko in na, maa 5 san caman kasuladon dira olu ma. Hakilina jiginna kiri in tigɛra i n'a fɔ ladalako la k'a sɔrɔ maa ninnu yɛrɛ tɛ n'u u tila bɛɛ bɛ kɔ kan. O kɔfɛ ɲɛnaminimafɛnw tali o dakun kɔnɔna na Kɛnzanbugu polisiso ye balikan kɛ yɔrɔ la ni a bɛ wele ko Miliye Bagadaji. O wulikajɔ in kɛra ni kunnafoni jɔnjɔn ye min sera k'a to boloda kɛra maa 6 kan min na boisson feerela dɔ jira ni bugutigini dɔ min bɛ sanji 28 na. Lakana tigilamɔgɔw ye boloda kɛ fana ɲɛnaminimafɛn dizila carton 4 kan ani boisson jugu fo ka taa se nafolo kasabi dɔw ma. Ni o maa siganama tɔw ye fɛn jugu minbagaw ye ko o maa ninnu bɛɛ lajɛlen bilara ka taa commune de Kubeda parquet ɲɛkɔrɔ. Ni hambore na hamta kɔkan kibariya kunnafoni na hamadamne Senegal Faranfina kiliyantonba ye laseli kɛ u ka banina Senegal jamanakuntigi kɔrɔ Macky Sall ka kanbɔli kokɔrɔma donni na duniya seligi naani tɔnba secrétaire général jɔyɔrɔ ɲinini na. Faranfina kiliyantonba ka fɔ la k'a ka laɲini ma se ka sabati ka sabu kɛ jamana 20 y'u ka nisɔngoya jira o ko la, o min b'a bali ka sɛbɛn in ta wa ko Macky Sall ma dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ a ka jamana marabagaw yɛrɛ yɔrɔ. Ama kunche Algérie jamanakuntigi kɔrɔ Liamina Zeroual fatura sibiri don ka to sanji 84 na bana kuntalajan kɔfɛ ni a tun bɛ fanga la san 1994 fo ka taa se san 1999 waati ma ni a ye Algérie minɛ kɛlɛ tun bɛ waati min na. Jamanakuntigi ye laseli kɛ ko tile 3 de bɛna kɛ jamana kɔnɔ. Nin de bɛ dansigi aw ka kunnafoni sentelimo la Maliba TV 1 jabaraninka.